No. Kibidi. Kibidi there. Kibidi. O my kilo ka blood in me. Where you doing do I take up you? Kibidi there. Kibidi. No. Let's go me fair. Huh? Let's go me fair wa. Ah, como que? Ijula wuli. Donc fallait me wuli là-bas. Hein? On est mouillé. Les cahiers de l'État qui wuli. What you mean? Il faut la time. Wa so isigile na ibe shortly la sans en benyana ya mage benyana ya sa. Hein? Nous we bi refle la journée de. Hein? Patron, adabla. Kamu dabla. Adabla. Non, adabla. Ni ma adabla, wallahi ni ma adabla. Api ne c'est pour moi adabla. Ah, et ni te zongele ka kule fendi la sa wa. Hein? Et qui ta barala mi sara ibe nga dunni ke ibi bo ke nga ngena zoro fara ita sara ika sara normal be dima ibe shiki ko ele fiye la fo kle ka boy wadi mi jebe nga yoro joshi emni joko ebe kungula senema ebe se ka kungula senema ha yana ka soma ne be blaka bo nga barala folo Ka dobla. ki blaka bo nga barala ati soma Patron, ne be blaka bo nga barala Allahu akbar. Allahu akbar. Ha. Ebra kuru ida ma fi bola ele ko. Kamila. Ha, ne te bla mo fere. O kono toyi, ne bla di kono bimo, o koni o te bla mo fe ha. O koni sandur barala, atla kamila mana koro. Ha? Ne. ete bla mo fait toi tu es qui O kono e bi refle joy o kono toyi, ne kele ti la barade, la baram son dale sunoro. Oh, akay o ko dimi ala wala ko ya bla la barala, ne te barakala biya. donc il compare les Ah, ne te barakala biya. et puis compare les là et na les kenya Ne te barakala biya. il gagne pour la pour que ka bon et flobina hein Ne te fol didi. il gagne pour la pour que ka Ne te fol didi. et un pour les oui Ne te fol ya. Adabla. et un pour les oui Patron adabla ko. et moi n'en bois Ne te ko si adabla ko. qui veut dire lire ma de hein et lire ma de ni danga wula she kwa bidu mbujola hey ikute kana ya hey iduta ga tanga film ne passer le gero la ya fa moi e ba munega tuguni Berada ni mui berada ale. hey tanga film ne passer le gero la no lindi tanga film ne passer le gero la kana ni mui eta Patron ko ni me faran na ko. igeto Ha, te foi bien. ikuta ta bonga so bo malangulu ne be ci bi ni joge mamma kan fo yana ibi ta kana so ya e puli Salam alaikum. Anche, Avanti. malmage. Wa kare. Ko bashi ce. Bashi ko di. Ba. Kaka ko di. Ne kamana ganen ne do. Ko mun kele. Ne dugu bɛɛ de yala ne yɛrɛ de tununen do. Ne mago bɛ jatigila de la ka tile fila kɛ yen nɔ. Yani k'an ka mɔgɔw ye. Ah, ne tun ne iti yɛrɛ ɲɛnabɔ. Ne tɛ foyi dɔn yan ko la. Tɛ fɛn ɲɛdɔn yan ko la. Ah. Aw tɛ baasi ye ne bɛ taa fɔlɔ. E bole fa jumɛn? Ne bɔra Kumantu de. Mi? Kumantu. Kumantu c'est quel pays? Mali yɔrɔ dɔ do. Quel pays? N bɛ pays dɔn wa? N bɛ pays dɔn. Ah, ye mol bet. Baasi foyi tɛ. Taati la. Nba. Taati. Tɔɔrɔ se. Awa. Nba. Wa. E jatila ɲini de la. N bɛ jatigila ɲini de la ka tile fila dɔrɔn kɛ. E la baara ye baara jumɛn ye? Ne bɛ moriya de kɛ. Ha? Ne bɛ moriya de kɛ. Moriya? Ka mɔgɔw kungo filɛ. Ka mɔgɔw kungo ɲɛnabɔ ka mɔgɔw kungo filɛ ka mɔgɔw kungo ɲɛnabɔ hali ni ɲɛguwan min filɛ e ɲɛda kan ni n lafiyara n bɛ nin taga bɔ yen. Ɲɛguwan mun ye ɲɛda kan? Ɲɛguwan bɛ ɲɛda kan. Non, ne ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn, ne nana patron de ɲɔgɔn na han. O tɛ Walayi ne ni patron de ɲɔgɔn na. O ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye. A bɔra ka n wulu gɛn sisan. An ɲɔgɔn na de. O tɛ baasi ye. A ka nɔgɔn. Komi n'i ye jatigila sɔrɔ an na ɲɔgɔn ye o kɔfɛ. I ko k'i ye moriya lɔ?
moriya kɔni dɔɔni to yen i tɛ tabasi kɔni na kɔni ne kalanna cɛ min fɛ jamana in kɔnɔ o ɲɔgɔn tɛ yen o ɲɔgɔn tɛ yen bɔn bisimila ne ye yiri sɔn bara i bɛna mɛn ne ye yiri sɔn bara e yɛrɛ fɛ yen o y'o to yen alhamdulilayi rabbil alamin ne bɛɛ ne lɔ so nin kɔnɔ yan général janga wala k'i bɛɛ ne lɔ so nin kɔnɔ yan ne ye sécurité de ye ne ye da de kɔlɔsi la mais an bara wa n bara ye n bɛ yiri sɔn bara n'ala k'i sɔn i la dɔnni ma n balimakɛ n'i ye reçoit i fana tɛ nimisa la o to ma tɛmɛ in ta et puis là il y a un téléphone voilà il y a un télé pareil voilà ni modo de bolo bara la bon embrasser ça m'a fo ko ngi bengedi donc voilà il y a ka fo m'a fo bengedi ro ko way voilà tu es d'accord baasi t'a la peut-être il ka tan na msaya nya fam ko fere patron assalamu alaikum patron patron ada tu boleh kulit ni tu kau cuci kita kulit ni tu kau cuci kita kita cuci assalamu alaikum ngaf ni bem ngaf ni bem ne mata fadina la bro ko jume ne mata fadina la bi ai pinga so kabla da tu ne itu fo no ne so da tu Anci, berbahasa semua, berbahasa teh. Alhamdulillah. Anci, bara. Awak. Patron Jumanten. Ikana tu sebelah dia. Mbenga dia ni tu. On culture dia ni. Semua. Ni nak dekat Simla, ni dekat Sinta. Alhamdulillah. Jam 2. Ayo, jam ni kumare. Ni ngawa. Kumare ni tu. Kumare ni. Kumare. Yang apa? Kumare. Bismillah. Ibu ni kau suin nanti kau. No, mbenga Bismillah. Patron ni mbenga dia tu. Ima yang boleh nyampe. Mbenga dia tu. Au jibe nyona. Ako kwa nene kido la bon kwa ya ko aya Africa watin ge bon kwa ya bon ne kwa mango ne petrol fe ya ngo petrol la commande be nde ko ni na abunya du kro na benima ule na ma be ma yere bege c'est pas ça ma foti i benge ne benge de iya inde ga be malia ko no ani nyogon che me benge ne benge petrol benge bismillah ibe sogri ko la ba do ko we do ya fam voilà benge ta place ko fe kata le ni chen na de ni ala so me fe ga bon afini be ni ala so na benge imagine yɛrɛ ɲɛsin na nako ni ka ko et puis ay na jamu fɔ e tu jamu so jumɛn fɔ la ne yɛrɛ tun b'o dɔn ne bɛna jara de f'a ye kɛra fɔ dɛ bɛ fɔ a ye ko ju kɛlɛ wa an ye wa yi seli han ko tɔtɔ ma han kan sen bɔ a la o to yen basi n'a nana moriya fana ma o ni kɛɲɛ bɛ Saya kok. Itu lah dah ni wah. Yo ni nggak coba kele ki fani te yele ma. Ani kele fola, be coba di. Cik. Allah. Marga ke punta ni. Wah, be coba di. Be coba di. Ara famadi. Ko bebe. Pas peti. Amma ni ga gara famadi. Ai brake. Saya tunna peu. No, ma tunne ya, ile tunne. Ciu chale lo. Ile tunne. Ngachani. Maraka ni so ente ba. Ko wale do la fin so ina. Ya, astaghfirullah ya. Ati suma. Maraka la so ni ko ko tolo na ka ke. Ati suma. Patron. Bah, tu sais sambru lagi. Amuna ni. Amma lo viu, ma lo ka fu ko femi ya kabia. Akele ne biya. Akele ni ya. La barakala manke ne biya. Mbaka barakala. Kile ma lo viu. So ba nanga ma kunna nga yoro ma josila ya. Akoma ko kulmin ya.
I b'a sɔrɔ a sɛgɛnna. I b'a sɔrɔ a sɛgɛnnen de. Sɛgɛn de b'a kan. Kan jumɛn b'o da? Kan foyi tɛ yen. Aw ka gɛlɛn. Baasi foyi tɛ yen. Aw bɛ lafiya kɔni. Baasi foyi tɛ yen. I ni patron dɔ aw ka mouvement ça va? I ko mɔgɔ t'i ta na fɔ ala ye patron yo patron tiɲɛni. Cogo di? Ne m'a dɔn k'a fɔ est ce que patron a tɛ dɔlɔ min na? Ayi a tɛ dɔlɔ min. A t'o ta. N'o la sisan. Sinon a tɛ dɔlɔ min dɛ fo n'a donn'o la sisan. A tɛ yiri fana ta? Ayi a tɛ nin si. A tɛ kɔlɔ fana kun? Ayi. Bon maa ti maa dɔn a bɛ se ka kɛ a donna a la kɔfɛ sinon ne kɔni n'a bɛ fɛngɛ maa y'a tile kelen b'a min dɛ. Walahi i ko man tɛ ju de kan ne de kali ka se walahi ne b'a fɔ ko patron ye fɛn dɔ kan. Ayi non a tɛ fɛn kan. Ni ala ne yɛrɛ tun b'a fɔ et puis n ko y'a miiri n b'a tila. A ye mun k'i la a ye mun k'i la n'i b'a fɔ k'a bɛ a ye mun de k'i la. Voilà ça tombe bien ni ka ɲininka n b'o ɲɛf'i ye ne yɛrɛ tun y'a fɛ ne n ba tila baara la sisan dɔrɔn waati tɛrɛ baara. Oui. E ka taa ne fɛ yen. Ne tun waati bara sa ka wa ci wa fila di ma sisan ka segin sisan. N ye mun kɛ? N ye mun kɛ? Ton ami. Et puis sɔgɔma tɛlɛkɛ na n siri dumuni kɛ la a b'a kɛ sa sɔni o cɛ sɔgɔmaden na a ka minɛ ka buruja yan ka fɛn bɛɛ fɔ ma et puis n siri dumuni kɛ la fana tuguni yan ka na i jɔ n kunna yan ka n dɔgɔya kosɛbɛ fa i dabila n nana ka n na ne. Est-ce que patron kan ka n na? Ayi non a man k'i na ne. A man k'i na ne o kɔni. Est-ce que baara de ni ɲɔgɔn cɛ? Est-ce que baara ni ɲɔgɔn cɛ? Ayi a jo t'o la. A jo foyi t'o la. Est-ce que o ka ɲɛ? Ayi non o kɔni a jo t'o la mais i fana filɛ i ba taara den i tɛ ɲuman de kɛ. I mana kɛ nin filɛ i tɛ ɲuman kɛ dɛ. Et puis fa y'a fɔ bi ko ne ma n janto k'a den bila ka bɔ baara la fiyewu. Ne ko a ma n ko cɛ ta ye fiyewu cɛ ne na san 5 de k'a bolo baara la yan. Ayi non a tɛ se k'i. San 5 o tɛ tɛmɛ 5 ye. San 5 k'i bolo baara la kɔnɔ o tɛ bila ten dɛ. O t'i la duden dɔ ye. O y'i ka duden dɔ ye non a tɛ i tɛ bila i kɛ pewu a yɛrɛ bɛ min. Et puis hali n'a ka tɛrɛ ni patron ye ne bila dommage intérêt f'a k'o bila ne kan. E ba taara den i bɛ dommage intérêt fɔ i bɛ dommage intérêt kɔrɔ dɔn wa. Dommage intérêt. E bɛ dommage intérêt kɔrɔ dɔn i bɛ dommage intérêt fɔ papier b'i n'a cɛ. Papier t'an ni ɲɔgɔn cɛ. A ye papier siɲɛ. A ye dommage intérêt fɔ cogo di e bɛ dommage intérêt dɔn. An bɛ kuma fɛ i tɛ bila baara tɛ bila i tɛ bila a banna kana fɔ ko i bɛ dommage intérêt ni kuma wɛrɛw fɔ tuguni. E b'a dɔn patron ye maa min a kalilen don ni fɛn bɛɛ ye n'aw tɛ fanga la a b'a datugu i la n bɛ mun f'i ɲɛna i ba taaralen bɛ yen n'i ka banfula jɛngɛlen y'i bolo yen nɔ n bɛ kuma fɛ n'Ala sɔnna ma i tɛ bila ka bɔ baara la mais i fana i ka ɲuman kɛ o de ka ɲi patron tile fila n'a ma e m'a faamu sa muso in talen jouelen don a kan de e de kan ka to k'a nɛgɛ e de ye cɛ y'a gɛrɛfɛ i b'a nɛgɛ i b'a n'a hakiliw yira ɲɔgɔn na mais ni e fana ko k'i b'a kɛ cogo sugu dɔ la dɔrɔn a b'a fɔ ko e fana faralen don muso in kan k'a kɛlɛ a tɛ faamu quoi. Oui ça c'est. Ou bien de. Non ça i bɛ gɛrɛ a la i bɛ to ka kumaw fɔ a ɲɛna minnu b'a hakili sigi. Oui ça c'est automatique. Mais ne e fana ko k'i b'i yɛrɛ fɛngɛ a la cogo dɔ la muso t'ale a bɛ digi a la a b'a fɔ k'e ni muso jɛmankan don e fana ye muso bila ka parce que e de ye gardien ye yan muso tɛ se ka bɔ e ɲinan ma. Bon n'aw taara fanga la fana e ye gardien ale ko k'i k'a ka so kɔlɔsi cogo di muso bɛ se k'a ka minɛn cɛ ka bɔ k'a sɔrɔ e t'a kalama o bɛ kɛ cogo di o tuma e kun taara min. Non. Mais i fana. E cɛ i ko. N bɛ ci. Non maraka kunkolo bɛ ne e cɛ. I manika kɛ laloma i tɛ foyi kalama. I b'a cɛ fɔ n b'o kɛ dɔrɔn. Tila i ka don so kɔnɔ i k'a wele i b'a fɔ a ye ko n sigilen bɛ yan kan. N'Ala sɔnna. I y'a mɛn. Non maraka kunkolo ka ɲi ni ala pilakoro na min fɔ non sinankunya kulo tɛ nin fɛ yan non a miiriya ka ɲi fiyewu mais kuma min da k'a fɔ ko patron ka ne fɛnkɛ fanga na ko fanga y'a la fanga tɛ ala la fanga kɔfɛ yan n kɔni b'o f'i ye ne ye ala de kɔ n y'a tila. Ça va? Kɛra fama ye baasi tɛ yen ko bɛɛ ka ɲi alhamdulilayi parce que walayi dɔɔni dɔ ka kɛnɛ o de baasi t'u la baasi tɛ yen o bɛɛ ka kɛnɛ kɔni a kɛra tile fila a cɛ i yɔrɔ ka jan i ko se ka gɛrɛ a mɛ cɛ i fana ka ko ninnu sanna ma a t'a dɔn ça va? Ouais alhamdulilayi c'est n terikɛ i fana i ka ko ninnu depuis o don an bɔra ɲɔgɔn kan yan n ye kuma min f'i ɲɛna i ma se n fɛ yen tuguni i tɛ kan ka se n fɛ yen hali i tɛ n wele téléphone na i tɛ foyi. Non tɛ ko de cayara waati laban kɔnɔ. Mais ko cayara cogo cogo ne n'e ka teriya san joli an bɛ ɲɔgɔn kan ko ne ye tile kelen tiɲɛ fɔ e ɲɛna teriya la ne ma tiɲɛ f'i ye n bɛna fɔ jɔn ye ou bien i bɛ fɛ ne ka taa tiɲɛ fɔ jɔn ye. Non i ka kuma ye tiɲɛ walayi n ta banna. N ka cɛ sinon kɔni nin tɛ ko ye dɛ nin tɛ ko y'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ san joli a bɛ san 10 ni kɔ teriya n'a fɔra o bɛna tiɲɛ tile kelen tiɲɛ fɔli bolo est-ce que o ka ɲi. N jo t'a la. N bɛ don sisan i ka gardien fana a bɛ ka n'a fɔ n ɲɛna ko i n'a a sera ɲɔgɔn ma tile ka ɲɛna. N'ale sera ɲɔgɔn ma. Ko fo masa nɛni bɛɛ tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ k'i y'a masa nɛni mais o fana man ɲi dɛ.
i yɛrɛ i tile fila nama ne tɛ ka foyi de faamuya la i si nin waatinin kɔnɔna na e yɛrɛ ni maa si tɛ ɲɔgɔn na i ka baarakɛlaw dɔrɔn ni musoman tɛ ɲɔgɔn na ni cɛman bɛ ɲɔgɔn na mun de bɛ k'i bila o la. kiribiti de y'a fɛ yen na ko ne y'a masa nɛnɛ yan. a y'a fɔ de kɛ mɛ i fana ni dusu bɔra i bɛ kuma bɛɛ fɔ koyi. ne ko mun bɛ kiribiti ko la ko min dogolen don e la. ayi foyi tɛ kiribiti ko la mun dogolen ne b'a bɛɛ kala mɛ n b'a dɔn fana i ka gardien fana ye maa min ye ne ye nin kuma f'i ye a mɛnna n ko kulonkɛ de ka d'a ye kulonkɛ de ka bon a bolo ni sɛbɛ ye. ŋana ne ni kiribiti ba nɛnɛ o ne man ta nɛnɛ wa ne y'a masa dɔgɔya ne man ta dɔgɔya wa. o kɔni o ye tiɲɛ ye. e yɛrɛ bɛ se ka nin kuma bɛ se ka don e yɛrɛ hakili fɛ cogo di cɛ. mɛ a y'a ka kuma de fɔ ne y'a f'i ɲɛna. mɛ cɛ e kɔni b'a dɔn kɔni hali ne kelen ka gulɔ min i n'a fɔ n ka bɔ ka bin duguma ne tɛ da o kan ka kiribiti masa nɛnɛ. ne b'o kɛ mun na. n kɔni mun f'i ɲɛna kɔni n'i kɔni m'a nɛni kana nɛni kana sɔn i n'i ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ kana sɔn ko dɔw ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ quoi bonya t'aw ni ɲɔgɔn cɛ mɛ n ye n kangari ma d'ale yɛrɛ ye. walayi a ye nkalon tigɛ. ok a ye nkalon tigɛ. n kɔni b'a dɔn nin waatinin na nin bɛɛ ye hali sisan hakili ma sigi kosɛbɛ parce que muso ko ni fɛn ninnu mɛ a bɛ ɲɛnabɔ n'ala sɔnna. non muso ko tɛ. cɛ n tɛmɛtɔla kun don foli don n bɛ taa muso ko tɛ. n bɛ taa dugu kɔnɔ ci dɔ la. ka taa dugu kɔnɔ. awɔ cɛ ne hakili la k'i bɛ n'i sigi an ka fila fɔ. n ka cɛ sisan bamakɔ yan sigi tɛ ko ɲɛnabɔ dɛ. sigi tɛ foyi ɲɛnabɔ bamakɔ yan sisan. n bɛ wuli ka ko dɔ de ɲɛɲini an yɛrɛ an bɛ ko dɔ kɛ. d'accord an b'a kɛ ten n'ala ma basi kɛ su in na an bɛ sɔn ka tɛ sigi kɛ n bɛ na première la n bɛ fila bɔ. problème t'a la mais n ka cɛ n'i ma fara kiribiti ka kuma ninnu lamɛn n'a ka lagale an tɛna ɲɛ a la dɛ. ayi dɛ n b'a lamɛn dɛ. ayi dɛ i ka baarakɛla de don ne b'i teri a tɛ teri wɛrɛ dɔ i la ne kɔ ni mun y'a sɔrɔ a b'a fɔ ne de ye ne de bɛ se k'a lakali ale tɛ se k'a lakali ye. d'accord. an b'a kɛ ten. problème t'a la. an b'a kɛ ten k'an bɛ so.